Bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan foli kala se maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye alamisa ye juin kalo tile 12 san 2025 a don kibaru waati o sera k'aw ɲina fɛ jan a ka cari kosɛbɛ n'o de ka partager bakuruba fɔla bi kunnafoniw na an b'a ladɔnna k'a fɔ sankaw fɛ yen san o san o bɛ ɲɔgɔn lajɛraba min kɛ n'u k'a ma ko sankɛmɔ tarata don a baara nundun baaraw olu kɛra san marabagaw olu fɛ bi min ye marabolo ɲɛmaa ye ale yɛrɛ tun bɛ sankaw fɛ yen min ye sankɛmɔ o baaraw daminɛna bi kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la k'a ladɔnna k'a fɔ min ye kalan kuntalajan a bolofara dɔ wele ko master kalandenw karamɔgɔw hakili falen kɛra yasa ni kalansen nɔgɔya bɛ se ka k'a la cogo min na kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la an balimaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye. An minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a taalan ye. A bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma. Aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye. A munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati. N'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔ yɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06. Ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye. Sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. Kunnafoni daminɛna san o san min ye sankɛmɔ a baara o bɛ kɛ sankaw olu fɛ yen nin bɛna kɛ tako 625 ye min ni a bɛ waleya. An filɛ don min ko bi alamisa in na a baaraw olu daminɛna sankaw fɛ yen minisiri ɲɛma ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye an filɛ don min ko bi sankaw fɛ yen nka ka kɔn o ɲɛ tarata don baaraw ninnu donna sankaw fɛ yen min n'a bɛnna kalo tile 10 a ma min ye san marabolo san mɛri ninnu bɛɛ lajɛlen tun nisɔndiyalen bɛ ni sankɛmɔ a baara nundun baaraw ye. An b'a ladɔnna k'a fɔ ani baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kɛnɛba min kan a filɛ nin ye san ni maa min bɛ taa bɛlɛni cɛ dankan na kɛrɛnkɛrɛnna i bɛna se nin kɛnɛba in ma sankɛmɔ a bɛ kɛ yen de san o san n y'a fɔ cogo min na ni 625 nin y'o waleyatɔ ye an ka jamana in kɔnɔna na nka k'a kɔ o bɛɛ lajɛlen ɲɛ min ye foire belebeleba o bɛ sigi nin kɛnɛ in ale senfɛ sira min sɔrɔla ka bɔ foire in kɛnɛ kan olu filɛ nin ye. E tɔgɔ Fatumata Kanta. E bɔra min? An bɔra Bamako. An nana Mali engrais de présenter. Mali engrais présenter. Awɔ farafin. An mana zoom ka engrais kan ta u ka lajɛ. Farafin nɔgɔ de don. Farafin nɔgɔ de don. I bɛ se ka engrais in tɔgɔ fɔ an ɲɛna a bɛ dilan min? A bɛ dilan a usine bɛ Bamako yɛrɛ de. A usine bɛ Bamako de. Awɔ. Donc nin y'aw siɲɛ fɔlɔ ye ka na yan wa ou bien? Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye awɔ kana. Siɲɛ fɔlɔ ye ka na yan. Awɔ. Donc zoom kɛ bɔra ka cameraman ni mɔgɔw k'a lajɛ. Zoom kɛ bɔra ka mɔgɔw k'a lajɛ. Engrais organique de don a bɛ dilan yɛrɛ fɛ a matériel premier bɛ dilan yɛrɛ fɛ yan nɔ. Voilà i bɛ se ka butulu ta pour que mɔgɔw ka se k'a lajɛ mais i bɛ se k'o yira ka ɲɛfɔli kɛ voilà. Bon ni buteli ni y'a mugulama ni y'a mugulama a mugulama bɛ nin kɔnɔ a kisɛlama bɛ nin kɔnɔ donc ni fana ye fɛngɛ dɔ de ale fibre ale bɛ humidité de garder sumanw kɔrɔla la. Sumanw kɔrɔ dugukolo la. Awɔ dugukolo la. Awɔ. Ni mɔgɔ Kita Dambele. Ka bɔ min? Ka bɔ San. Ka bɔ San yan. Lafiyabugu. Lafiyabugu. E ka feerefɛn ye jumɛn jumɛn? Jɔgɔ b'a la, finiwusu b'a la. A bɛ se ka hakɛ to ka wuli ka u jira pour que mɔgɔw ka se ka u jate u ye quoi. A ɲɛfɔ mɔgɔw k'a mɛn. Nin ye jɔgɔ ye, nin ye finiwusu ye, nin ye sɔmugu ye, nin ye dɛgɛ ye, u b'a fɔ ma ko cakiri. A to tan. Nin kɔni ye ne siɲɛ 2 ye mais n yɛrɛ ka patron bɛ yen. I yɛrɛ ka patron bɛ yen mais e de ye feerelikɛla ye danfara jumɛn bɛ ɲinɛ sugu ni salon sugu ni ɲɔgɔn cɛ? Nin sugu a tiɲɛ na nin sugu ka fisa. Ɲinɛ sugu ka fisa a dumunifɛn tɛ kɛla o. A ka fisa ni e. Aw m'a yɛrɛ yɛlɛ la. An b'a fɔ ko Ala ka sugu diya Ala ka dugawu minɛ. Ne ye Bakari Fofana ye. Ka bɔ min? Ka bɔ Bamako. Ka bɔ Bamako.
Voilà. Ne kalanden Mali semence la o y'an ka société yɛrɛ tɔgɔ ye a bɛ an ka direction générale bɛ Bamako an ka agence dɔ bɛ Segu Kayi Sikaso ani Kati. Donc a ye yan lasɔrɔ cogo di an nana yan cogo di. Bon an ye komi an ye yan lasɔrɔ Sangemo wa partenaire voilà wa partenaire belebele dɔ an ye voilà donc pratiquement chaque année san o san an bɛ y'a kɛnɛ kan pour que na wa activité tɔ ɲɛnamayaw bolo quoi. N bɛ se k'u dɛmɛ ni dɛmɛ mun ye an b'olu o k'u ye quoi. Ne tɔgɔ ye Kanpanga Sanɔgɔ ne ye économétrie ne bɛ retraite la. Bon comme bi ye foire ye an nana lajɛ au moins n'a bɛ yala an bɛ fɛn misɛnmaninw dɔ san ka taa di mɔdenw ani denw ma. Donc sisan an filɛ Sangɛmɔ tako 160 ni 25 n'a kɛnɛ kan o kɔmɔ bi kɛ sini. Foire kɔni donna na parce que a kɛra festival ye. O foire kɛnɛ kan an b'o kɛnɛ kan sisan. Aw kɔni donna a ma se yɔrɔ jan. Mais e yɛrɛ donna i ye kɛnɛ kɛ cogo ye i kɛra cogo di. Ne donnais depuis ne donna dɔrɔn ko ça c'est impeccable ni ka fisa c'est joli à voir. D'abord il était drapeau là. Ne y'a fɔ ne ko to ɲɔgɔn ye ko ni organisation a fasara kosɛbɛ. Parce que an yɛrɛ ma don fɔlɔ dɛ mais a ye cogo b'a dɔn k'a diyara mɔgɔw ye. A bɛ mɔgɔw nisɔndiya. Jumɛn de bɛ fɔ ka ɲɛsin mɔgɔ min ni initiative ta ka ni organiser k'a don Sangɛmɔ. Les initiateurs la mɔgɔ min ye initiative ta ka ɲɛsin ne ma vraiment ne ka bonya bɛ o la ne bɛ o fɔ bi ne bɛ o fɔ sinikɛnɛ yɛrɛ bɛ o fɔ. O y'an ka dugutigilakaw ani an ka mɛribulon tigilamɔgɔw. O bɛɛ ka taa faama na gouverneur maire conseiller chef de service nu bɛɛ ani peuple nu bɛɛ ne nisɔndiya ne bɛ o bɛɛ fɔ. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Ne tɔgɔ ko Asanatu Mariko. Mariko. Oui. Ka bɔ Bamako. Awɔ. E foire in lasɔrɔ cogo di? Ne san fɔlɔ de ne bɛ foire kɛ ne terimuso de filɛ nin ye Aji Ayidara. Ne terimuso de ale de yan fɔ ale ye san ka ye. Bon ni ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka se san. Awɔ. Donc ale ko foire bɛ san. Donc ko n ka na ka na garisɛgɛ ɲini. Foli lase sankaw bɛɛ lajɛlen ma. Cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an bɛ bɛɛ fo Ala ka ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la. An b'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la parce que Sangɛmɔ foire bɛɛ la an b'a ye aw bɛna munumunu yan a bɛ mɔgɔ interviewer o fɛnɛ ka d'an ye. Bon anw bi yan Sangɛmɔ hukumu kɔnɔ ne tɔgɔ madame Mayiga Adi Hayidara n bɛ wusulanw de feere ka dɔɔni fɔ o la an ye gɛlɛya mun ye fɔlɔ n'an bɛ se k'o fɔ o ye courant ko ye parce que depuis an bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan an ma courant ye an m'o faamuya san tɔw la an bɛna daminɛ ni courant ye fo ka taa s'a laban ma hali ni courant bɛ tigɛ dugu kɔnɔ courant tun tɛ tigɛ an na ka mɛ ɲina depuis an nana kunun sɔgɔma ka installer fo sisan courant tɛ foire kɛyɔrɔ la vraiment an bɛ fɛ u ka solution ɲini o na teliya la o bɛ diya n ye parce que an ka baara tɛ se ka taa ni yelen tɛ yen nɔ o ye kelen ye an delila ka fɛn dɔ fɛnɛ souligner an ka ɲɛmɔgɔw ye mun ye stand talaw an bɛ stand ta ka minɛn minnu feere kɛnɛma mɔgɔw kana n'a feere yan nɔ sinon nafa tɛ k'anw ka stand tali la bon hali sisan an ɲɛ b'a la o kelen bɛ kɛnɛ kɔnɔ an sigilen don gataw kɔrɔ an bɛ feere kɛ an b'an ka minɛn ɲɔgɔn bɔtɔ ye kɛnɛma kana don u bɛ munumunu k'a feere n'u sera ka solution kɛ nin fila la a bɛ diya n ye o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ. N hakili la i ka wele dakan lamɛnna. Bon n nana ka munumunu ka minɛnw lajɛ ani n nana n terikɛ kɔrɔ ale bɛ to n'a représenter n nana ale fana kɔrɔ quoi. I ye caman lajɛ kɔni. Alhamdulilayi n b'a kan. B'a kan. Awɔ. I ye lagɛta minnu ye ani ma se minnu ma i ɲɛ kɔni bɛ dɔ jan na. Awɔ. Ka taa tanti kɔnɔna fɛn sugu bɛɛ kɔni bɛ yen nɔ. Mais e ye jumɛn faamuya? Bon alhamdulilayi nin ko ninnu kan ka to ka kɛ yan kuma caman o de ka bisa. U kana dan Sangɛmɔ dɔrɔn ma quoi. U bɛ se ka kɛ événement wɛrɛ la donc u bɛ se ka nin ɲɔgɔnnaw kɛ c'est très important a ka bisa yɛrɛ yɛrɛ. Bon ne yɛrɛ ti na ka segin k'a sɔrɔ n ma fɛn dɔ san. Mariam Fofana. Ka bɔ Sanya. Ka bɔ Sanya nɔ. Awɔ. Sangɛmɔ in bɛ cogo di e bolo la sugu ko? Sugu ye dɔɔni-dɔɔni. Dɔɔni-dɔɔni. An b'a latanu. An b'a latanu. Alhamdulilayi. Hakilila ɲuman jumɛn b'e fɛ ka ɲɛsin Sangɛmɔ tigilamɔgɔw ma parce que e yɛrɛ Sangɛmɔ mago bɛ sangaden bɛɛ la n'u ka hakilila ɲuman ye. Alhamdulilayi rabbil alamina ne bɛ barika da Ala ye n b'a da kira ye à chaque fois an b'a ye amélioration dɔ bɛ ka don an ka Sangɛmɔ la o ye nisɔndiyaba ye anw ma. Même moi actuellement n bɛ Bamako mais n bɛ profiter n bɛna Sangɛmɔ kunbɛn en même temps n bɛ foire kɛ tu vois. N b'a ɲini sangaw bɛɛ lajɛlen fɛ opportunité mana sɔrɔ dɔrɔn bɛɛ ka boli ka na Sangɛmɔ la Sangɛmɔ diyara a bɛ ka diya ka taa fɛ an b'a la deli hali sisan Ala ka ɲɛ. Sanna min sanna saga la o de y'o ye quoi mais ba la 48 de donna sugu kɔnɔ 19 o de feere la donc a y'a to an ka ɲina feerelikɛlaw
ale ni bagan marala u k'u tɛgɛ nɔ kosɛbɛ sabu u nana ni bagan min a ma gɛlɛya bagan fana kun lafalen don kosɛbɛ donc foire in fana an b'o kɔnɔna la an kɔni b'a lajɛ ni gɛlɛya minnu bɛ sandetigiw kan toujours an b'a ɲini k'o gɛlɛya wuli ka bɔ yen ka tila k'u lamɛn fana u b'a fɛ a ka labɛn cogo jumɛn na pour que san nataw an bɛ se ka an ka kow labɛn kosɛbɛ ka ɲɛ a fɛ. Sangemo o ye laadalako ye qui est à sa 625e édition et fɛn kura wɛrɛw b'a la ni a bɛɛ donna ɲɔgɔn na ni o nisɔndiya barika bonyalen no sankaw ma o ye 15e de l'environnement ye ni bɛɛ b'i yɛrɛ ye o fana kɔnɔna na an ka premier ministre yɛrɛ kan ka na o min kama kunu effectivement Sangemo lancement kɛra an ka gouverneur fɛ ani an ka madame le maire fɛ on est tous témoins de ça parce que an bɛɛ kun bɛ yan nɔ a kɛra jamako dan a kɛra wasa ye an yalala ka feerekɛlaw la feerefɛn suguya bɛɛ bɛ yan nɔ an ka seko ni an ka dɔnko tigilamɔgɔw u bɛɛ nana nin kɛnɛ in kan yan nɔ surtout ko kura minnu b'a la n'o ye concours de chorégraphie danse traditionnelle voilà ani solo de chant ye olu y'a la ko kuraw ye vraiment bon kɛnɛ in kɔni a wasalen no bi hali sisan an yɛrɛ nana munumunu i ni mɔgɔ minnu famana ka ɲɔgɔn ye i n'olu bɛ ɲɔgɔn ye i ni mɔgɔ caman bɛ yen nɔ a famana ka ɲɔgɔn ye nin kɛnɛ ninnu de bɛ kɛ sababu ye a bɛ ɲɔgɔn ye. Ne tɔgɔ ye Lamini Kulubali n ye commission d'organisation mɔgɔ ye voilà. Commission coordination d'organisation awɔ. Awɔ. Donc maintenant an bɛ foire kɔnɔna na. Awɔ. Donc o yɛrɛ y'a ko ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Awɔ. Donc e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna ɲinanta in kɛcogo la. Bon ɲinanta in kɛcogo ka ɲi kosɛbɛ presque sanu bɛɛ yɛrɛ occupera ka ban mɔgɔw installé la. Gɛlɛya min b'an ka dɔɔni dɔrɔn o ye nin wagati ni yɛrɛ kɔnɔna na o ye kuranko ye n'Ala sɔnna ma o yɛrɛ ɲɛnabɔra ka ban yɔrɔ kɔni denbayalen don sannikɛlaw yɛrɛ bɛ ka sanni kɛ kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ ka recouvrement de kɛ ni ka sanu an ye sanu minnu di mɔgɔw ma k'o wariw minɛ franchement o yɛrɛ kɛra wasa kosɛbɛ parce que a diyara mɔgɔw ye donc mɔgɔw installé la exposition kɛra donc sanu bɛ ka kɛ donc o de y'an yɛrɛ ka nisɔndiya ye kosɛbɛ awɔ. Donc ɲinanta in kɛcogo la ani salon ta donc danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon ɲinanta kɔni surtout koba dama ni ɲɔgɔn sɔrɔ ɲinanta kɔnɔna na ni ka fara Sangemo kan ni o ye an ka légitimité traditionnelle ni o ye laadala mɔgɔw ka bulon ye o biriki fɔlɔ bɛna da an ka sugu bonba fana o fana bulonba o biriki fɔlɔ bɛna da ani an ka yiri kɛrɛnkɛrɛnlen turu ka kɛ ni AEC ministre dɔw fana kan ka ye kɛnɛ kan olu ka tɛgɛnɔbila yirituru o fana bɛ ɲinata in kɛnɛ kan donc o ye ɲinata fanga bonya kosɛbɛ ka tɛmɛ salon ta kan parce que premier ministre ni ministre damadamani bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc o différence de bɛ ani salon ta ni ɲɔgɔn cɛ voilà. Kalansen min wele ko master min ye ka sanga ni kalansen a musaka yɛrɛ bonya kojugu ɲinini ni hakili falen sigiw kɛra yasa nin kalansen a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a kalan kɛbagaw ma sera min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin. Ka kalanba kɛ a ka di maa caman ye nka musakako bɛ se ka gɛlɛya don a la maa caman bolo o de la ni hakilina falen kɛnɛ sigira réseau des jeunes juristes maaw ka lafasalitɔ maaw fɛ n'o ye an ka sanfɛ kalanso min bɛ yen n'o ye faculté des sciences administratives et politiques ye FESAPU yasa togo min dɔ bɛ se ka bɔ o master musakaw la. Bibi na pour que i ka se ka kɛ hali avocat ye il faut k'i ka master kɛ donc o master sɔrɔ nin fana a bɛ fɛn caman de dayɛlɛ mɔgɔw ma an bɛ fantan jamana de la quoi autoritéw k'a lajɛ u bɛ se ka ye cogoya mun na u bɛ se ka dɔw bɔ master minnu se t'u ye n'u nana master kana kɛ gɛlɛmanba ye u la. Walasa kuma ka ɲa maaw ka se k'a faamuya o tɛ taa a fɔcogo ɲuman kɔ o de la ni hakilina diyara kalanden caman ye. Master frais d'inscription bɛ yɔrɔ min na a ma nɔgɔ parce que enseignants dɔw kan ka bɔ pays wɛrɛ la ka na yan sans compter bacheliers bɛ Mali la caman bourse b'u bolo faamuyali ye mun ye effort dɔ kan ka fourni côté fila bɛɛ la soit état bɛ dɔ bɔ la mais étudiants fana ka courage dɔ ta pour que a ka se ka kɛ ensuite étudiants fana bɛ yen dɔw bɛ u bɛ kɛ premier ou bien u bɛ 10 premiers la doyen ko olu kɔni ka inscription o ye fu de donc n'u bɛ se ka peut-être dɔ fara kan ka taa ni fo mɔgɔ 20 ɲɔgɔn na o bɛ caman bɔ gɛlɛya la quoi. An bɛ se ka misaliya ta baro kan ni avocat bɛ kalan kɛ yen nɔ bon
dans cette école ni master tibo la gagele. Bon, ok, étudiant d'Obeno, niveau bas de vous la licence là, ouais, arrivé à faire doctorat là, mais manque de moyens ou manque financier, ouais, obligé qu'on étudier abandonner, qu'à ce que barawara d'amener. Et surtout, en 2000 avant, pour que ce concours de la magistrature, il faut que master dans la conférence, comme ils ont bien dit, barawara là, moi, mon master diplôme ou bolo, licence diplôme ou bolo, sarati kele ne wani ni initiative soro initiative nyena mabade abena se ga yan chaman deme pour étudier poursuivi ni akilan falen kɔfɛ laɲini bɛ kɛ min bɛ taa di jamana ɲɛmɔgɔw ma u bɛ se k'a lawaleya cogoya min na dɔ bɛ bɔ a la wa dɔ tɛ bɔ a la wa ɲininkali tɔ min bɛ an cɛ ka kulomajɔ la nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ ka foli lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw ɲɛnafɛ diya in a ka cari kosɛbɛ n'o de ka partager an bɛ foli tanu waliɲumandɔn k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka ɲini Ala sɔnna taala fɛ san caman nin waati ninnu Ala k'a yira an na an bɔra seli min na an bɛ yafa ɲini k'aw bɛɛ fɛ an kɔni yafara aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.